Balimao, très urgent et très bonne nouvelle et très patisakana. Malion, patisakana be bonne nouvelle be. Yaro bi video inkaride, awa video ne voilà partager dien be kasro. Malien tchena muso demisen makoroba. Biye vendredi 29 juillet 2022. Biye vendredi 29 juillet 2022. Malion, kobe dugo kono. Ka fo malien den bela jele ngena, ka nogo bala pew. Ko irisu ka ministre des affaires étrangères a bora aye Makoron jabi. Makoron ye tourné ke kata Cameroun, kata Benin, kata Guinée Bissau. Ko fo luka ale deme ale ka Mali sora a tege kono tugo mina. Avec Afrique jamana be baka. Irisu ka ministre des affaires étrangères Sergio Lavrov a bora Malion ako fengema atoko bora ngono. Ako Makoroma ko Afrique Mali dorontere. Irisu ni Afrique be barake awa irisu teta ka boyoro shi ni Afrique dugo ka mogo be irisu la ko irisu be to dugo deme awa irisu tato la fanate amba for la ko tari jugo malola de irisu ko kuta to te ka ba Mali kono awa ni mogo were fana mogo bolula ulu be taka bien awa herabe kli irisu bora ko fo oba o sebene mambulo ametla ko kala ambe je kula je fe Malion nouvelle flana fana be jume ama ngini président Assimi fait aga Guinée président de mede. Depuis la Guinée président est Assimi Deme, ou bien fait kata kurita ke la Guinée président Mamadi Doumbia la. A fait un bembolo, mettre la kalambela jele meje kalame yon fait. Ou keleme kata politicien de Wuli. Politicien mounte fait changement ka la Guinée. Au politicien de Wuleme Mamadi Doumbia non fait. Au politicien au de Wuleme Mamadi Doumbia non fait. Donc a faut bela jele ngena beki aklito ala. Beki aklito ala Malien. Donc en mettre la ko fana kala bebe je ko la me yon fait. O de bambulu. Donc kat la tukuni nouvelle samana fana jume tukuni Guinée Bissau président de Tugulembe ninko Makoronko ko Makoronko dron kaka karabati la bedro aya ka veshi re sama ko boku la fili ani ka ba ko mako ide Malien ametla ka kuma oro fana kan donc biye chini ala kali nouvelle demande dron de baby anyo le fo bela jenna beki kulokola nogobo beki sigi donc amena Makoron ye kuma ka munu fo ani risuka président ye kuma ka munu fo ameno bela jelen ko me ka nya fo yana tuguni aywa ko président Assimi keleme ka surprise do kede Malien beki préparer surprise u benali nyore fo ana dépôt dongo o de keleme ka fadu Makorona ambe orona ko bi ka fo bela jelena Makoron wulembe Makoron masigide awa Makoron be fe kana ni shia kele de fana Mali kono yana nga Makoron nga video je folo Makoron be fe kana ni shia kele de Mali kono Malien beki aklito yerla de na ye mogo mine ko terroriste do akana fo ko flado akana fo ko maninga do akana shia fo Makoron wulembe ko dogono fagara dogono ka dugu chira ka dogono kemeni bidru ni ko faga Makoron ma fo ko Malion be dogono contrôle la de tamasegu fana fagara Makoron ma fo ko tamasegu be sade Mali shia be de be ka faga terroriste bulu mais Makoron ko flow parce que abado flow be la Guinée flow be Sénégali abe fe ka fla ber la bo abe ka mercenaire fe be glan kana anga mogo kama abe ka taga o dugu de la kata mercenaire uta munu ye fly kono bla kana no le menana sandro u ba soro ka fo kame ka flaw kele a ben galondi fla do ere flow ere ka garabal la flow ere terroriste mine ka di anga soro suma Assimi muso ye fla di Assimi muso ye jalo de fla muso de Assimi muso ye fla 100% di Maliki Jaw te fla ya Maliki Jaw mbe sentela ngo ye fla di am se ka bla fla contrôle la nere muso te fla ya donc ni mana kandi a Malien ko kolosi de u ye ndeke ka uranda ci ama ngini Mali gouvernement ke ko ka communiquer que très vite u kana ni ko bla ka suba ke de Makoron ya accusation mi ke c'est très grave ama ngini mbe siginga kuma kan ama ngini Mali autorité fait u ka bo u ka Makoron jabi parce que Makoron be kata foro la de kambe ka flaw de faga na ma jabi ambe balemuna ba documenter ka bla en contrôle la de a façon de njugu do fana na man kolosi Mali SE ayakli to de façon de njugu do olube sanga ni kuma kata kube bado ala de mogo site ka fla mene mogo site fla contrôle la terroriste de be ka mene point barre donc Malien nouvelle demande be no anga do anga nouvelle demande no ango nya fa bela jelengena ka fo Malien chena muso demiseni Makoroba ko irisu ka ministre des affaires étrangères de Bora ku te taka ba Malla bi ku te taka ba Malla chini amba fo ko tare ko e bonne nouvelle amno bossango kala au nambe je kula je nyoko fe voilà fleni. Le ministre russe des Affaires étrangères, Sergio Lavrov, répond à Macron. L'effort des nations africaines pour décider de leur propre destin et trouver les moyens de régler les conflits persistants participe à la formation de cet ordre
mondial, démocratique, multipolaire, la Russie soutiendra les aspirations de ses amis africains. Comment bana siksi barabla. Russie ko kute taka kabo Mali la. Kube Mali deme, kube Assimi deme. Kawa ko kalate Assimi soro ko ka Russie tuyi. Russie ko tuguni ko ni farafin dugu fefe mogo be Russie la ko Russie be na ko tigi fana deme. Ko hera be si hera be tle ko Macron tate Afrique ye. Awa Macron tate Mali fara ye. Bara bana koy. Mali on bara bana ou. Ame ni makaran la. Al ni jakuma nana ka ban dema be tegere fo jakuma kun kuma te Russie ma. On te pro-russien, on te anti-français, on n'est pas contre la France. C'est lui qui veut nous aider. La personne, on va applaudir à la personne. Donc Malion, on est fléné. Il pourra communiquer blasandé. Mais ce qui communique un cas. Le ministre russe des Affaires étrangères, Sergio Lavrov, répond à Macron. L'effort des nations africaines pour décider de leur propre destin et trouver les moyens de régler les conflits persistants participe à la formation de cet ordre mondial, démocratique, multipolaire. La Russie soutiendra les aspirations de ses amis africains. Ko Russie teta oroshi. Kon africain fenfemba mago be ko ka ayre de me sécurité la fenwere oula. Ko mogo shite mogo ka jonye bi. Ko farasika fraka bo mogo la. Russie bora Russie kumana. Waraba bora jakumade no ayaw dogo koyi. Ah patron ba ko bora ka kuma sisande. Russie kumana koyi. Awa Assimi keleme kataka kodo ke biaka bo akilima. Aw ni alache. Macron tagara Alassane Ouattara aya fa Alassane Ouattara ko Macron Alassane Ouattara bla mena imay Macron Alassane Ouattara nega nga Mercedes bla doron asra molu ya la doron Franci tchega bom fega koro Alassane Ouattara koro Alassane Ouattara fle Côte d'Ivoire avec Kashila adjigila tegele mebi ayo de fana ngo Franci betenu Franci tara kataka Cameroun Franci tara Benin kataka Guinée Bissau mais Franci mata Côte d'Ivoire hala Alassane fou hala ma foko Alassane allo bonjour Franci betenu Alassane Ouattara ambi fe koy Alassane Ouattara, tu es comme nous, on n'est pas contre vous. Donc, même si on Alassane Ouattara, il y en a donc, Malien, en baie de Kélénier, quoi. Est-ce que vous voyez? En baie de Kélénier. Donc, il faut qu'on nous bord la peu. Amena ni yoro fana kala. Ala je Franci keleme kata mou fana kede. Hey. Donc, ta fo Malien dem bela jelengena. Franci keleme kata mou ke. Mena Franci ka ko kelem boka ira aula. Franci tagara kataka ambalo. No ye Guinée Bissau président. Makorongo kaka karavati la bendron aya ka karavati re aya bogoti ka a karavati boa kana ka tla ka vesi fana boa kana donc malien o e kelengi flana fana ro jume tuguni malien amena fendo ida awla 100 aw de bali bena bade aw bena image do be songa kashibi digila tege bolo africain do be kashibi ka fo bela jelengena donc aw ni ne anga janga na je nyongo fe malien aya la jede Guinée Bissau présent aye najere voilà aya keto de ayoro jara doni Macron ko kaka ka karabati la bene Macron ye Guinée Bissau CEDEAO président be ka farango ka Guinée Bissau président ka gen ka bo CEDEAO nyamo yala aye CEDEAO be tikila tege aw nanga na de nyogo fe aya keto de mena oro fen quoi ako Macron ko ka karabati la bendro aye vesi re bo kala fili aye nyoro la je ani Macron be toka mala Macron denga fana kaka ka karabati la be aya ka vesi re boko la fili ni kera tuabu John ça c'est l'esclave des blancs aya ni ora la jetukunde mais ay eretro doni ka ora la aw nanga che kalaje
bon Macron tara Guinée Bissau san avec la Guinée Bissau président la ben Mali contrôle la san non atara Bénin France beta ka base do France ki Bénin Malien ayaw daga sinoko bara banelo mais même nya fo Assimi ngena France be ka galo mi noro ana angana siki kala jete na anga wuli kan jode Malien na sigilen be anga wuli anga jo mo na ye terroriste ya aya mina aka di police ma aka di gendarme ma aka na décourager de Malien don de farale Mali surasu kampi ko ka terroriste kele o de kele be ka fa plein do makorona Malien anga je anga kuma to la me awrola aya la je ministre oni mogo aba ke to de mena imagine ira aba ke to de voilà ne ministre mogo do be manamana ko la mobili kono nte fe ka to la bokwa o bela jele ni sande donc Malien ko colonel Mamadou Doumbia la dina président ko be fe ka coup d'état kala de aw na nga nyoro la me aussi bas, paniqué, peut-être, parce que c'est que je m'en veux. Il y a l'autre information, peut-être que les gens ne savent pas. Il y a eu une réunion hier des militaires, parce que puisque des différents chefs d'état-major ou bien des gros lobbies du CNRD. Donc, la Guinée militaire ou bien quand on san de coupe fait quoi coup d'état que Doumbia la de. N'tendo la de. Assimi ni bise ka irisu bla ka Doumbia de me renseignement na. Aye la Guinée président de m'aider. Parce que la Guinée Mali de m'aider. Si ça ou clément katara opposant de Wuli Doumbia contrôle la sanon parce que tu fait changement kakei. Donc Nassimi bise ka Doumbia de maka deme. Le Mali et la Guinée c'est le même pays. Donc Malien amen nyoro fana bo. Makoronya bolo la do kamana dro sera ka makoron bolo sama ka boy katla ka euro franc ango euro la je. Regardez bien. Macron lui touche l'épaule. Oh non, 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 dur ça. Il lui vient. Aye nyoro isano. Makoronya bolo la che kamana abe fone mako vrai africain. Makoronya bolo la che kamana dro che sera ka makoron bolo sama ka boy ka euro franc. Aye aro la je de mbesiga aroni ka sam. Ndi mogo ba vidéo la ma vidéo cho fana ma anga nyoro la je. Regardez bien. Macron lui touche l'épaule. Oh non, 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 dur ça. Il lui vient. Voilà. Makoronya bolo kamana dro ay makoron bolo sama ka boy. Haidara ye conseil do di ma Assimi ma. Ambe sigi kuma inka. Mali kono siya kele tende mais président Assimi ame munye fingina ambi ko me yakli to yerade. Malien anga je anga nyora je. An karamo Haidara mu fo Assimi ngena amena oro kala Assimi ambe je kula be nyogo fe. Mais yanango kala folo. Ku be fe ka coup d'état ke la Guinée président de ko Doumbia. O be fe ka coup d'état ke Doumbia la de. Assimi afo irisu ko karatara ke la Guinée ka o demede. Suna sa chauffe de anga nyoro la mea. Aussi bas, paniqué, peut-être, parce que c'est que je m'en veux. Il y a l'autre information, peut-être que les gens ne savent pas. Il y a eu une réunion hier des militaires, parce que puisque des différents chefs d'état-major ou bien des gros lobbies du CNRD, du matin jusqu'au soir. Voilà. Et la Guinée militaire ou bien réunion de la SAN, non. Aïe, la mer. Il peut y avoir des tentatives de coup d'État. Et la personne même m'a expliqué, pour la première fois, que le colonel même a échappé à une première tentative. Il aurait reçu une balle au niveau de ses pieds. Ok. Oui. Donc, du coup... C'est grave ça. Non, mais je t'ai dit, je suis en train de donner... C'est selon ma source. Allez-y. C'est pour ça que je mets allez-y. Donc, faut-il les réprimer ou faut-il ne pas réprimer? Et pourquoi, la personne dit pourquoi on n'a pas mis cette fois-ci les militaires dans les casernes? Parce qu'on... Voilà, abela jele ni sande. Donc, vous pouvez faire un coup d'état de quel la Guinée président, Balimaou, en a la messe. Finalement fait, hein. Oui, j'ai vu un communiqué du chef d'état-major qui est consigné effectivement. Peut-être que Saliba Koulibaly nous a suivis hier. Parce qu'on nous suivait jusqu'au soir, 48 heures avant. Jusqu'au soir, les militaires n'étaient pas casernés. Parce que les tentatives, ils avaient des informations que ça pouvait ouvrir toute déstabilisation du pouvoir. Donc il fallait laisser maintenir d'abord. Donc le pouvoir de Conakry est aussi fragile à ce niveau en fait. C'est fragile. Vous savez que quand tu fais un coup d'État, il y a des frustrés partout. Et aujourd'hui, ceux qui ont fait le coup d'État, selon certaines informations, je sais que ce n'est pas ceux qui sont autour d'aujourd'hui du colonel. Donc, c'est déstabilisé et il faut se préparer. Donc, jusqu'au soir, les militaires n'étaient pas casernés. Donc, il fallait attendre, avoir une très bonne information et la certitude que oui, est-ce que l'info que nous avons eue, c'est la bonne information. Heureusement, je crois, ils ont pris le devant. L'autre information aussi, c'était que le FNDC avait décidé de ne plus tenir de regroupement pour faire la marche. On passait à la méthode éclatée, à la manifestation éclatée. C'était demander à chaque citoyen de s'organiser dans le quartier où il se... Donc, Malien, Abela Djele ne savait. Donc, vous avez un coup d'état de préparer Doumbia de faire contre là, nous et la Guinée présente. Vous avez fait quoi de faire ça, non? Parce que Doumbia est Mali demain. Mali Koumé Gelea fait kono.
ou ye Doumbia ye Mali deme si ça veut faire ka déstabilisation kɛ fɛ Mali be hɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ Macron be fɛ ka yɔrɔ bɛɛ datugu san non an bɛɛ k'u sigalen bɛ Doumbia la mais an b'a deli Assimi fɛ a ka lajinɛ président fana dɛmɛ Doumbia dɛmɛ ka ɲɛfɔ an ka gouvernement ɲɛna u ka bɔ ni communiqué rapidement u ka communiqué kɛ u ka Macron répondre Macron ko ka flaw de faga dɛ Choguel Maïga est de premier ministre ye awa a tɛ porte-parole gouvernement porte-parole rapidement a ka communiqué kɛ o de kɛ n'an bolo ka fɔ an na awa an bɛ Aïdara ka ladilikan dɔ kala Assimi o lamɛdɛ c'est très important a ye communiqué dɔ fana sɔrɔ ko CPM voilà CPM convention pour le Mali tous les leaders et regroupements des forces de changement sont conviés en réunion au siège du CPM à Wolofobougou, près des jardins Salif Keita. Ordre du jour, la situation sécuritaire, socio-économique et politique du Mali. Les perspectives, Dr Alaï Bokoum. Wole Blalime Bema. Donc, au communiqué. C'est ça. Malion, Anga et Aïdra Kumagan Kala, Aïdra la dédicado Keko Kachi Asimima. An Karamo Aïdra et Chikado Blako Kachi Asimima, Angola me. Mohamed Kato, il a dit non, Natabika. Au début de sa gâchette, fouille. Mais Mohamed. Donc, quand il Mohamed fait quoi qu'il a dit, ko on nata tikan, ko ote na seko ka I, on ni Mohamed nata bika, o tiki ce qu'il a dit. Mais Mohamed nata tikan, o tiki de ce qu'il a dit. Anga kuma to la me. Mohamed Kato, il a dit non, Natabika. Au début de sa gâchette, fouille. Wallahi. Mais Mohamed kuma ko il fait aller reba ta dima. O ti de sa gâchette, fouille. Alors, on me faut Assimi. Oh, ha, oh. O si te tien. Là, tegere moui. Galodo. Ambi sayi no fe. Galofi. O fora checha ma maya. Anyaga minu bolo chekele maye. Voilà. Maliki Diaw. Wage Modibo Kone aw klobe nade chama be tegere fo aw no fe wallahu taw fe a ben ala na krache Haidara ya fo de aya Haidara ka kuma kana me de anga ni kuma la me alors ambi mi fo Assimi ko ha ho o si te tien là tegere mugui Ambi sayi no fe Galofi. Wallahi. Fora checha ma maya. Anyaga minu bolo chekele maye. Wallahi. Gente c'est fou. Aïdra ka conseil. Tranchon. Aye bara damine ni mi. Ko fo faso inga jo chere de kan java ka boy namara ka boy binda jurusara ka boy baraka ke chenka Ashim ine ka mo ay tate hal ni be banana ala ba de me ay tate de kakan nan yake an bi fe kan Mali yɛrɛ de bɔ bolo la an bi fe sa Mali yɛrɛ de ka jɔ abana kuma bɛɛ lajɛlen bana donc an bɛ video bila yɔrɔ la a tɛna kɛ video janba ye kuma telima min kuma bolo k'a fɔ président Assimi a ye communiqué kɛ a ka Macron report a ka MINUSMA gɛn a ka force internationale bɛɛ gɛn n'an m'o kɛ wallahi billahi o n'an ma tila ɲɔgɔn na de bi Irisu kɛ ko b'an dɛmɛ Irisu fana dan o dɛ u ye Macron ye kuma min fɔ c'est très dangereux Macron ya fɔli min kɛ ko an bɛ ka filaw faga u ye nin de kɛ ka Libi ci u ye neke ka Uranda ci radio Mille Collins u ye Uranda ci ni radio Mille Collins de dakurunya kelen dɔrɔn u ye Uranda ci Farasi u bɛ neke ka ali Turki mun ka bon an bɛ ka taa marifa sa Turki mun na u ye siya kɛlɛ b'olu yɛrɛ fana ka dugu la mɔgɔ wɛrɛ ma créé tubabuw de y'a créé o de kosɔn an b'a fɔ gouvernement ɲɛna aw kana sɔn siya kɛlɛ ko kuma ka fɔ Mali kɔnɔ o kuma fɛ k'ani tɛmasegiw bila ɲɔgɔn na général Gamou bɔra k'ale ye tɛmasegi de ko Mali tɛ tɛmasegiw contre la sisan rebelles tɛ ka marifa ta Mali contre la u dɛsɛra rebelles la u dɛsɛra groupe armé bɛɛ la u bɛ ka t'u ɲɛsin filaw de ma sisan u bɛ fɛ ka fila rébellion de créer Mali kɔnɔ
u dɛsɛra tamasegi u ye tamasegi rébellion créé o ma ɲa u bɛ fɛ ka kɛ fila rébellion de ye san nɔ donc an k'an kɔlɔsi an bɛɛ ye fila ye an bɛɛ ye dɔgɔnɔ ye an bɛɛ ye siya wɛrɛ ye mais Mali ciya caman fagara a ye Faransi président kumakan yan a tɛ kuma o la o parce que o t'a ɲɛ sira la donc an b'o fɔ an na an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an kana to mɔgɔ jugu ka na an ka jamana ci o de kun don a k'an bɛɛ